kurema ale chef d'état-major danga mimbe garde konna ale tara kata inyeda yenga jekabara Mali wolomasiri taba Burkina ni Niger ulu ye danchaw labeni dame min boro la sa ana oda outlook ka soni amara nun keta alebia somare na ka bla bololo kan absetu ko na ka bela jile famu ka to anga chaîne YouTube ka kangara babiduru ewa ma babiduru be kan sui YouTube ka ko ni che kalisa kwala ka do fraka biye jumai ami befo ka be walo mando amara biye kado mi ka fo ni wati labaina aunga hine na unga demeu abeka yele maka ke yere yirawi folo itumaye ka fo mawe mauson sutrala mawe menye mauma sutrala kitabu tigi ko koni kini molo be ka dilike kiki jija ko numa molo o kana bwa kalama amara amejie wati minabi alni mami ye jisoli ka dima ababla ka bololo sanve kunungo ndara amara fe nye jide ama mawbeta tlenyo fe amara ka ko janyo ambolo ubo jawbo ka voko karsa na tle anfe bibi na minye chakeda jekulu ye banymange ton faso taw kere ye taw miskara jarati nu ya di ma isigina e ka voko abe yira bela jelena dome dona sutra go kuma te tuguni amara folo koni manivi saraki sutra langa bini sarai leburade lebu sugima folo mu ya amara iyere bolo emu bla bololo sanve flana emu ye ini munu njera ni ma dafega mombo uluna boko jere kata bela jile ye sabana munu ta fe ki ye I masranye kama nuluk mu dade ulu bela jile me warakata ka daika amara ambela jile jama famba ambe dina ula ni minto ula o ka tabulo be abolo o matrafalendo ne ma do no asro o tabulo ula o dina ula waso ni yere yira no benendo ne ma do o tabulo ula o dina ula no ya soro ka fenge maye ka yira ka sege ka yira ka tla ka bogoro do bega bo kalama no benendo mbese ka flide sabula mfuna ndi febe do nitlongo de fie ante chamando ne ngame fitiri ni mindo amansinsu ka amara folo itumaye anga sigidaula anga kiungono naula anga kabila ukona ula ibita soro fenfembe ni sebe uluye ubafo du de umbema sigida de umbema walma kin du do ma aitana de nye karsa fe aku mezirita ma sita do joni eselma fini sauye ngamara komplekele nditigu ubi jata ki ira maula ube mufiyena a muye wardina maye atena na dala oye banyumanga ton tabulu yi nga bibi na awnyere ka kolobe na nga hine na nga nywandeme hugumu konna na fana anya yeko fana kelende beke kalobe sigi saosa nyandeme ni kereveden kelali kama amara fama fara fandanga bela jelebe tasa katu sigi minye maube wele domulo be kuye awnyere be wele ka nga da mautlo ka ko karsa nunu yeni ndi amara sutura borala nye chogorabaro soro odongo segu ngwama ngona mafendo famu ngo fola on ba de tume dukele kono an fa tumbe an moke tumbe an tenemuso tumbe an benga tumbe an bebela jele bolobe do minangelena na songo mancha fosi mancha jamadu kunga cha du konna na amara betume duminige ka fali ke ka tla ka tafo bayena ko abarika bi awna nga soni ndrondo ana muso na ndeu ami kulebi dinga na anfa antaka sika nga duta ngo chogoro ba ngo munna na nini e akoka nye barika de bla kanya nyere bladi
k'an banna an yɛrɛ la de ko ale bɛ yaala kuma dɔw la du kɔnɔna na Amara mɔnifile i t'a ye jurufile i t'a ye i tɛ kolon ye i tɛ kolon jukɔrɔla ye kuma tɛ sɛw kan na ka na ko bɛna sɔgili kɛ ko hinɛ ko a dɔgɔyara fɔlɔ balimaw sinjiw a bɛ marakaw fɛ hali bi olu kɔni m'u ta bila dɛ n bɛ maraka du fɛn fɛn dɔn hali Bamakɔ yan olu m'u ta bila dɛ i t'a dun n'i ma dɔ da dɛ nka anw tɔ caman bɛ yen bi an y'o sira bila hali n'i ye kini san ka di mɔgɔw ma baarakɛyɔrɔ o kumana mun kɛra ne bɛ n si kɛ kini san na aw ye yan i bɛ kunna gosi n'a ye Amara cɛkɔrɔba ko ma k'o de ye barika b'an ka kow bɛɛ lajɛlen na ko an tun tɛ min sɔrɔ fɔlɔ o b'an bolo bi nka an tɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu yɛrɛ bɛ bɔ kɔnɔ wolo kelen kɔnɔ Amara olu ka juguya ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma kuma tɛ sinamusodenw k'o hinɛ bɛ kɛ cogo di fɔlɔ i tun bɛ ɲininkali kɛ du yɛrɛ kɔnɔ e yɛrɛ ba ye jɔn ye fɔlɔ yɛrɛ i yɛrɛ woloba i t'a dɔn ka bɔ i fa muso tɔw cɛ la tellement kow kun kɛcogo bɛ cogo min na an t'a fɔ san k'an bɛna segin o kan sa nka an k'a lajɛ maaya bɛ maaya la taabolo bɛ taabolo la kow bɛ kow la n'an ma olu lajɛ n'an ma hinɛ yɛrɛ la na n'an ma dɛmɛ na na n'an ma ɲɔgɔn kanw la na Amara bi ne bɛna fɛn dɔ fɔ a bɛ bali maaw la jɔn bɛ ɲininkali kɛ bi an ka journaliste ba minnu tun bɛ yen an ka kunnafonidila ba minnu tun bɛ yen u bɛ yɔrɔ jumɛn san o san ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ kɛ kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli bɛ kɛ ninnu minnu ye baara kɛ k'u cɛ siri ka faso dɛmɛ ka baara kɛ jamanadenw ye ka tila ka taa a dɔw bɛ bi Amara hali u tɛ kɛnɛmana yɔrɔ dɔn nka kunnafonidilaw olu de da bɛ bɛɛ ka kuma na an ka maakɔrɔ minnu b'an bolo bi Amara a sera maaw k'u hakili to olu fana na a caman bɛ yen u bɛ bana bolo dɛ n'i bɛ pan ka puruti la bi ko i ka kɛnɛ i hakili t'u yɛrɛ la sini bɛ na n'i k'i ka jan don dɔ la i bɛ surunya Amara diɲɛ de ko ale b'i yɛlɛ ka tila k'i jigin k'i kɛ fɛntigi ye ka tila k'i kɛ fantan ye k'i kɛ setigi ye ka tila k'i kɛ kɔlibaatɔ ye Amara i hakili t'u yɛrɛ la bi bɛ yen sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen se b'i ye don min sabali i ka hinɛ maaw la Ala ti bɛɛ di bɛɛ sɔn nka n'Ala ye maaw garisigɛ d'u bolo a lajɛ i k'a d'u ma anw ka nin journaliste ba joli bɛ yen bi kunnafonidila ba joli bɛ yen bi k'o bɛ degun kɔnɔna na o bɛ dɛmɛ kɔnɔna na foyi tɛ ka sɔrɔ ka di olu ma wa minnu yɛrɛ bɛ journalisiya kow kunna bi u ma fɛɛrɛ foyi tigɛ u yɛrɛ fana ye u ka siniɲɛsigi bɛ nɔgɔya cogo min anw bɛ cogo min artistes bɛ ten fana han nka olu ta wari bɛ ka don bureau malien de droit d'auteur la n tɛ olu bɛ dɔ sɔrɔ o la ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ a tun bɛ daminɛ min du kɔnɔ kɔrɔ ni dɔgɔ balima ni sinji teri ni karamɔgɔ bi Amara fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko teriya ka di ni sinjiya o tɛ bi ta ye dɛ n ko la n'i sara i bɛ lebu gundo bɛ fɔ telefɔni ye wa maa kɔnɔna ko fɛn dɔw bɛ yen n'a tori kɔnɔ Amara a b'i faga n'i ma maanifin sɔrɔ k'a fɔ a tigi ye jɔn wala karisa sɔrɔ i ka muso ye ko dɔ kɛ ne ma foyi faamu taa kuma a fɛ i teri don i kɔrɔ don i balima don i balimamuso don i terimuso don i kɔrɔmuso don o bɛ se ka taa kuma a fɛ n ka cɛ ɲɛ bɛ ɲɛ bilennen na cɛ a ma nɔgɔ an bolo sɔrɔ dɛ wala i ka muso i terikɛ don i terimuso don i balimamuso don i baarakɛɲɔgɔn don o dɔ bɛ yen o k'i gunofɔ ɲɔgɔn o bɛ se ka taa kuma a fɛ n'i kelen y'a bɛɛ to i kɔnɔ i bɛ sa tubabuw bɛ stress fɔ anw t'o dɔn yan o sabula anw bɛ duba de kɔnɔ Amara an ka du taabolo an ka maanifinya taabolo an ka kow kɛcogo o kun t'a to o fɛn sugu dɔw ka kɛ anw fɛ yan ma bɔbɔw fɔ maanifin ka juru don i kan na ka t'i cun anw fɛ yan o tun man ca dɛ nka bi a bɛ cogo di kelenna taama n'a ka ca dugu in kɔnɔ yan dɛ i bɛ maa dɔ ye n'i ma farati a bɛ k'e ɲɛna ko a ni e de bɛ kuma na k'a sɔrɔ a n'e tɛ min b'a kan o de ka jugu fɔyɔrɔ t'a bolo fɔcogo t'a bolo dilancogo tɛ a la wa a bɛ cogo min na fangadaw fana na Amara a bɛ ten maa dɔ bɛ yen bɛɛ b'a kɛ kɛrɛfɛdɛn ye fo a bɛ kɛ kunkolotɔ ye an ka sabali
angu dono no ni hine miye angu dono no ni miye ngamara angu hine amafo sharia kana bato de angu hine amafo mauka hake ka takadi maore makoka hino tigila de angu hine amafo ngoka ken galoni namara kane ango hine amafo ngoka yurugu ke kata maula hine de angu hine mi mi sebiye amara fini faraleni kole jele ikana o kafsa doka kura done ana kuna dali na korofoli na koromatigeli na aburujali kuma te bi bololotle na niko mami mango ibado ka boko ini mabinywana songoma ina ni ye kado e munu be se u ka do fara u ka se u kan munu te se u ka laje u ka se ka kodo ke mawye amara bi u ku hakili to journaliste chogorobaw la u ku hakili to animateur chogorobaw ni animatrice la u ku hakili to kunafoni dilaw mu amunu ya ke jamana e ka teme u ku nyini ku yorodo u be dabolo jumana bi nyan debe mi me ka ka cheka ine nga nyine kolo nu ko de be nyine nano nunu ngo to yere tagaf saw parce que artiste be wuli ulu e puma fo mais ni ye journaliste ta photo e baro emiya aba kasange kono okora abana de peu parce que ma tagle reteto ibe do to fo sa mo do ba ko joni o la ma so nga to fo ke chama ma sengunga amara mo ta do mimbe ula nga o deselem bare do kona ka tuko ma to so nga bon kuma do yi amunu fana bala bi anga hakali to anyere la bibe sinimede sini sigi la bengo nyuma o e wati bi na bi bara la de hakali to yere la manifi ala bi waju dongo do sogoma wa kaburu bi wele dongo do fana mega korobaya o koro dobe ka bon shila de ala ga hakali mandama ni anga sogoma na kado yi nin kado ndaro ambe ni roten nasa ere kuye ne ka bomonde sabata a tobe bini andi hine nyana ya jani fana konnana aha o ga fsa ko la re chero nde yesanga katoki bulu fa fe na katana ete ne ya kate matna to sora ala ka so manga yi sangi ale min jigina a kɛra ka kɔw ni baw fa bi dire ni yuwaruba kɔlɔlɔba o kɔnɔna n'o ye ba fali ye yuwarukaw fɛ moti mara la ekɔliso 58 o de datugulen no sabula ji ale y'a wolofondo bila ka don min ye yuwaru dugu kɔnɔna na amara ji baji do a nana fa tew min ye direkaw fana fɛ ye tumutu marala a sera olu fana ma ekɔliso 47 ɲɔgɔnna bi olu tɛ ka se ka kalan kɛ dugudenw ko k'u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ko nka ko ji taara kɔbolo ni babolo kuraw de sigi u ka dugu kɔnɔna na maa si tɛ se ka munumunu dire yɛrɛ kɔnɔna na bi baara yɛrɛ bɛ ɲini ka na gɛlɛya maaninfinw bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko badabolo yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni min ye digi ye ji ye ale pan forow tiɲɛna sɛnɛkɛyɔrɔw tiɲɛna sisan kalansow ani dugu kɔnɔna a bɛ ka o de tiɲɛ Ibrahim Drame n'ale ye maire ka dangan sabanan ye a y'a yira sa k'a fɔ ko école ko ɲɛmɔgɔ b'ale bolo ko nka ko bi wa Amara dire ko ji ye école tunu a y'o tunu pewu k'olu ye welelema da kɛ ka ngamu da faamaw minnu bɛ Mali tɔgɔ la olu nana ka na u lajɛ ko wa ko hali u y'a lajɛ ka denmisɛnninw ka ko teliya ka congé d'u ma koyi ko nka ko bɛɛ la ko ji ma segin a kɔ min ye Barikobe n'i kɔni ye dire fɔ i b'a fɔ ko Barikobe kalanso fɔlɔ a n'a filanan olu kɔni ni ji olu kun tunu pewu min ye ɲɛma in ye u y'o gaw kɔni sigi sa yaasa ka se ka fɛnkɛ nka bi wa olu bɛɛ bɛ ji kɔnɔ han wa ko fɔ sisan min ye ji ye a tɛ ka jigin koyi a bɛ ka yɛlɛ ka taa fɛ de suko ani dugusajɛ cɛ yuwarukaw fɛ yen olu fana ko k'o dakun kelen don min ye ji ye a kɔni ye sira bila a mɛnna yuwaru ekɔlisoba a donna o la
école so misani munu fana be kulu bela jilimne alpha magital ne ale école karamo ye yuwaru akoko école munu be no ferwe sobe aka kata se piama ko munu bela jilin woni jiye cheni gani bela jilin konnana moti mara konnana akoko mi raga jugu kule reta do buna école ta wati mina sansawo basiki baliya be fado fe mi ye jakubo bla balmanga toma ya sami ye kalango ya lebse ka sigi sengele nga togo mina amara amita nyoro di sahel kibaro adumante ha anga karamogo nu oye elage Umar Tal ale bono uye abe fomi masa ko chorno Amadou Tal kuya ale mine kunungo bamanchi wale njuga wale keba do fe akuntara dugula sababu mako jabi jala kularu ya irasa kafo ko mamunu ngoni bamanchi wale keba uye kuya mine nyini nu ko nutume sena mi Ibrahima Jawarai ale sorol do ka anga jeko olame ambalma aslameu bi kuna folite kuna foli dumambayde Cherno Amadou Hadi Tal Nyodi Sahel aka donga fo bi alamusa du abayna le 26 décembre 2024 atun tambe tamala Nyodi Sahel kerefe dugu do beno Jabijala ani Nyodi Sahel che klo bi kolonto ani klo saba akun tambe ziara la sormadena ambalma aslameu bi selifana selin kofe aka donga fo ziara bara banin kofe Cherno Amadou Hadi Tal anaka delegation a labe ka fo kube seginga na nyoron dugu kono kadaka alere bino ubolon ko fe Jabijala klutan hake aka donga fo mado nana ambalmau ninkuna fulle sera ama Allahu akbar ama ina faga do donke Cherno Hadi Amadou Tal anyumanga seginga na akademala ninkera bi ala musadu abayna le 26 décembre 2024 ngami bo kuna full d'islamuma aka do donkai aka seginga na so atume nyoro dugu de kono kadaka yi ale ga siriyoyi Cherno Amadou Hadi Tal bamako yano tomugo bugu zawiya beno aldeni zawiya banjo zawiya nti bodde nindi ukuma wuluku ogon ay bodde ni sa kayele maka zawiya bay adoni no kosobe ukuma bi sormadaina abora alamsa sormadaina kata Jabijala o dugu ni nyoron dugu che o yokulu bi konto ani sabakata ziyara la ina fo yaka bare chuga mina dine kono okuma ziyara bara kunchale bi wulaina a wulla 15h30 wati kabe singa na Nyodi Sahel a bolon ko fe dugu kono sa Jabijala ni klutan hakay bamara chu do ya mina katanai ama singa ta nyoro tuguni okuma mai ni islamé befe sheku mukadamu anga mabaw beka do donke Cherno Amadou Hadi Tal anyumanga singa taka dembala ni kuna fulle tumbe kadawma kuna fuli dugu yemi o do wudi beka do ke ma be seka do beka do ke chuka mina anyumanga sing kanaka dembayala ambaw foninga walmando wassalamu alaikum salam Jawara an ban kan fara ita kan goyi ma be se fewo fena anga chokoroba nyuma be seka sega amma chokomi amara ni se me dinga dalada ate kuma ita ye lere kutigela ita ye fenwere la nga mi ye kurudini koloshi a aboke jamana yede ame dugo ke ka nyini fama ufe ufana ga wuli ga joke u se fenfe u ka bebla senga yasa ni dine nyema bain yasa ni karamogo bain ni ala dona bain abise to gomna ga segi kana amara ni baraka de ni baraka yere di ambado anay bara chama fana ke nyon fe tal ame dugo ke ala ka nyuma segi ama kiri tigela o uluka ekolta o tume kunu na be foma nazara kana ko rentrer de cour tribunaux anyema ya tume mami molo o e france la fanga nyema yi alere sharia tugu bela jelenga nyema ya anga jamana kono ya bara o kera cour suprême ale gwaba korola la ye uka sali belebele ba nye mama ba anga jamana kono no e mabaye ulu bela jele nywan soro kene kayin kiri tigela o mi ye avocat o ye kata se sonal do magaw ma greffier ni magistrat parquet ni parquet taw on yeraw aha ambere kumbe hoy aha amara ni ame justice ngibe ma de juger oh non mata bija oh présent
u ko k'u ye ɲinanta in k'o ta k'o bila hukumu min kɔnɔna na Amara a lamɛn dɛ ko min ye kiiri ye kalata waati ko Mali ta basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na kuma ye tali kɛ o de la. Jamanakuntigi n'o ye Général d'armée Assimi ye a ye magistraw wele basigi ni lafiya o ɲinini na mara kɛcogo ɲuman ani kalata sanuman sɔrɔli jamana bɛ se ka basigi cogo min a y'o fana ɲini u fɛ. Min ye Assimi ye a ka laseli la sa a da donna mun na yɛlɛmaba minnu bɛ senna bi kiiri yɛrɛ bankun ka Amara a ko nin waati laban in na min ye sariya sunba kura k'an y'o sɔrɔ o sariya sunba kura in k'o fana bɛna wolo fɛn min na sa o ye kalata sariya kura ye min ye EJ sigili sen kan Assimi a y'o fɔ k'o na se ka kɛ sababu ye bi yuruguyurugu ni kurutukurutu ka bɔ o kow kɔnɔna na. Cour constitutionnelle k'o fana ka sigili o bɛna kɛ sen o sigilen no sen kan o kan ka baara kɛ cogo min ni sariya kisɛ min n'o ye loi organique min ye o baaraw o na to sa o ka se ka kalataw dantigɛ kalataw bɛna kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga ɲɛmaa ko don nataw la min ye cour constitutionnelle yɛrɛ baara kɛ cogo ye a kan ka taa taabolo minnu fɛ sisan a n'a ka kow bɛ kɛ cogo min na ani maa kan ka se ka nɔminɛli kɛ a ko la cogo min na ka ɲɛsin ale ma ka laɲini kɛ k'o bɛna sigi sen kan o kɛlen ko fana o bɛna kɛ cour suprême fana na yaasa ale taabolo kura a kuma tɛ cour des comptes o bɛna sigi sen kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen lawaleya sariya misɛn minnu bɛ ka kɛ ni sariya sunba kura ye Amara k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan. Assimi y'i sinsin min kan o ye kiiri tigɛ cogo yɛlɛmali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan yaasa min ye kiiri tigɛ ko bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a ko kalata hukumu kɔnɔna na majɛ minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen donnen don bɛrɛ la nin waati in na kiiri ko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a ye min ye CNT maaw a y'olu fo sabula k'olu sera ka wuli ka jɔ kɛ min ye sariyatigiw yɛrɛ ye ka se u ma sɛbɛnmisɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan u ka se ka baara kɛ n'o ye ko ka se k'olu bila sen kan. Conseil supérieur de la magistrature ɲɛmaaba a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin kiiri bolofara bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ kiiriko hukumu kɔnɔna na. Amara a y'a ɲini u fɛ min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye u k'o kɛlɛ banbanciwale maa minnu ko k'u ɲɛ tɛna jamana nafolo ye k'u k'o fana maaw kɛlɛ k'a b'a ɲini gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wariko ta nasira fɛ minanko ta nasira fɛ yaasa kalata minnu bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ u ka kɛ kalata basigilenw ye kalata labɛnnenw ye min b'a to sa furancɛla fanga ale yɛrɛ bɛ se ka kun cɛ. Assimi Goïta y'o fɔ waleya in a kɛra yɔrɔ min na ye n'o ye kiiritigɛlaw ka nin sankura donni ye a y'a to procureur cour suprême président n'o ye docteur Fatogoma Tera ye ale fana ka bonyamasegin kɛ ɲɛmaa ye ko filɛna minnu bɛ yen bi olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka min ɲini ni sariyatigi yɛrɛ b'o fɛ Amara k'o ye i ka k'i yɛrɛ ye sariya i ka kɛ kiiritigɛla ye kiiritigɛla min dulonnen tɛ maa la a tɛ maa kuntilenna filɛ sariya ko cogo min a b'o kɛ président ko k'u ka taa n'o ye ko ni kiiri de tigɛra ka ɲɛ Assimi ko bɛɛ lajɛlen b'i ka hakɛ sɔrɔ a kɔnɔna na k'u taabolo ye. Amara yani Assimi ka bɔ an fɛ yan kunu a taara a tɔgɔ ye di avocat Sokura u y'a jɔ ka d'olu ma han maison des avocats o jɔra ka di baro mɔgɔw ma baro ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye avocat Usumani ye a ko UEMOA kɔnɔna na jamana 8 min bɛ yen a ko ɲininiw bɛɛ fɛ sa u bɛɛ lajɛlen ka so dilan ka di u ka avocats ma ko Mali ni Guinée Bissau k'anw de tun bɛ kɔfɛ ko sisan ko Guinée Bissau b'a kelen na k'olu filɛ ka nin sɔrɔ ko so in nafa ye min ye u bɛ kalan kɛ maa kura min bɛna don avocat la olu fana bɛ se ka kalan kɛ maa minnu bɛna ne bato ni kɔrɔlen Seydou kɔni nin ye tɔnɔ Seydou ye ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'u b'a fɛ ka avocaya fana kalan ɲɛdɔn walima n'u ni maaw bɛ ɲɔgɔn ye Amara a bɛɛ de bɛ nin na ye ko yɔrɔ min don k'u bɛ jamanakuntigi fo k'a ye layidu min ta u ye k'a layidu timɛna dugutigiw olu bisigilara premier ministre fɛ yen premier ministre ale y'a yira sa k'a fɔ sa k'o kɛ kun ye min ye yaasa a n'u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ale ka waleyaba minnu bilalen don sen kan olu taabolow la kintigi minnu nana olu ka ɲɛmaa n'o ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Seydou Sangare ye
a y'a fɔ dugutugu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa ko olu kɔni bɛ jamana de kama jamanadenw ka laɲini ni dugudenw ka laɲini basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na cɛkɔrɔba n'o ye Seyidu ye a y'i da don o la a ko k'olu b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen olu yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ yan u bɛ jamana kɔnɔ yan u bɛ maaw kalama maaw bɛ kuma kibaruyaw d'u ma nka min ye olu dugudentɔw ye olu tɛ se ka kɛ ko gouvernement bolofara baarakɛla dɔ nka o tɛ taa ɲɔgɔn kɔ bi fɛn minnu bɛ sen na u bɛ k'a bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi fɛlaw b'u la yaasa mun ye degun ninnu dɔ bɛ se ka ta cogo min na olu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye u n'o kɛ fo ka se a dan na bɛn ani lafiya nali la an ka jamana kɔnɔ jamana premier ministre a ko k'a b'u fo u ka nali la ka na ale lamɛn ko wa k'a b'a sinsin min kan o ye k'a fɔ sa ko min ye maakɔrɔ ninnu ye k'u ka conseil national e ko o tɛna sigi sen kan wa conseil national de légitimité traditionnelle ko baaraw bɛ sen na a kumaw bɛ sen na ka se k'a sigi sen kan ko ni ala sɔnna a ma min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don jamana kɔnɔna na bi ko ka kɛ n'olu ye ko u na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ amara o kɔfɛ musojɛkulu premier ministre olu fana bisimila a bɛɛ lajɛlen kɛra a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la a ko k'o kɛ kun ye min ye sa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don ani jɛrɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na min ye musow ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o kumana sa o ye Gundo Sisogo ye n'ale bɛ Kuyatilakaw ka sigi la k'a bɛ premier ministre fo u bisimilali la ka musow k'olu ka tɔn bɛɛ lajɛlen wele silamɛ diinɛ musow n'o ye inafɛmɛw ɲɛmaa n'o ye Kaja Togola ye n'ale bɛ Jakitilakaw ka sigi la olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye u y'a fɔ sa musow se ye min ye bɛɛ ni kelenya sinsinni la an ka jamana kɔnɔ cɛfɔ ni kan bɛɛ la ani ka maaw kuma ɲɔgɔnya ko u n'u cɛsiri o la nin waati in na olu fana ko k'u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔni bɛ fɛɛrɛ caman sigila sen kan musow k'olu bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye k'u ka dɔ fara o baaraw kan hali bi yaasa u ni ayiwa u ka nin kuma in dɛ Amara olu bɛ tile ne k'a fɔ k'olu bɛ dasi u bɛ ɲinɛ k'anw fana bɛ dasi a b'a fɔ de k'an bɛ to ka ɲɔgɔn dasi nka olu bɛ taa fɔ faamaw ye ko musow bɛ dasi musow dun walima ko ka jɔyɔrɔ di olu ma k'an bɛɛ ka kɛ dama u b'a fɔ k'an bɛɛ ka dama kɛɲɛ u bɛ tila k'a fɔ ko ka jɔyɔrɔ di olu ma ko 100 sara la ko 52 Amara aw ka ca n'anw ye ka ban a b'an dasi a bɛ tila nka premier ministre a kɛlen k'u jaabi a ko k'a b'u jɔyɔrɔ dɔn musow olu jɔyɔrɔ bi ko ma se fɔla maa ye olu ka baaraba minnu bɛ yen olu si tɛna se ka taa musow kɔ ale yɛrɛ bɛ baara minnu na nin waati in na o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sa yiriwali ko n'i ye fɛn o fɛn jalen u tɛ taa muso kɔ dɛ sɛnɛko ta na sira fɛ u sen b'o la baara wɛrɛw la u sen b'o la bi min ye npogotiginin caman ye olu bɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la dɔw fana bɛ baaraw la ka u yɛrɛ boloma yɛlɛma n'u yɛrɛ ka se ka boloma yɛlɛma baaraw sɔrɔ a kɔni y'a ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri furancɛla fanga ye u ka senkɔrɔma don yaasa baaraba minnu bɛ nalen u ka se ka sigi sen kelen kan Amara an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni wolomasiri tabaw ka saraba an bɛ sɔrɔ ka don o kɔnɔna na. Ayiwa sisan an bɛ taa Kure Mali wolomasiri tabaw n'o ye garde nationale ɲɛmaa dangan ye Famukɛ ka dangan n'o ye Famukɛ Kamara an b'a yɛrɛ fo yan général de brigade ale de garde nationale maaw ka CMG ye n'o ye chef d'état major ye an b'a fo a ka dangan n'o ye colonel Mori Sanɔgɔ ye ale nin kalo in tile 25 tile 24 ni tile 25 Amara ale Kure Mali sira ta min ye kangabakaw fɛ yen kangaba marabolo kɔnɔna na a taara ye ka t'i ɲɛda wolomasiri tabaw ka minnu bɛ yen a ko k'a nana ka na yɔrɔw lajɛ bolo baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani ka nin kura fiyɛ maaw la a ko min ye nin taama in ye a bɛ tali kɛ sa baara kɛcogo ɲuman na chef d'état major dangan ko fana ko ma ko min ye sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kure Mali ko kuma ka ca a kan dɛ bingali bɛ fɔ tuma o tuma ko wa k'a ka cɛdenw k'u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri wolomasiri tabaw k'a ɲininen n'u fɛ sa baara o baara bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan préfet fɔlɔ min fana bɛ kangaba kɔnɔna na n'o ye Dirisa Konare ye o fana ko k'a bɛ chef d'état major dangan fo nin baara in na n'o ye Mori Sanɔgɔ ye ko k'a da tulo kan olu ka dugudenw kɔni labɛnnen don ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baaraw kɛcogo ɲumanw na degun minnu b'u kan maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min k'olu labɛnnen don o kama min ye Dirisa Konare ye
a ko ko faamaw bɛ olu fɛ cogo min olu fana ye faama ye o cogoya la ten u ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na o baarabaw ko ka olu sigi sen kan chef d'état-major dangan ko a y'o mɛn a y'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ sa mara sira in don sira in tɛ o maninkala yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ baara fɛn fɛn la nin waati in na a ka kɛ maaw bolominɛw lakanali ye ni jugawale ni bamanjawale kɛbaaw u k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini k'olu bɔ baara la pewu i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye a laɲiniw fɛ cogo min na min ye bolodi ɲɔgɔnma u ni dugudenw ka sigi k'o baaraw kɛ hakilinaba minnu bɛ u la sa ka se ka olu sigi sen kelen kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dɔrɔgu ni fɛn kirikaraw ye u k'u yɔrɔ janya olu la dɛ a y'a yira kun ye minnu bɛ se ka nafa ɲɛ wa bɔlɔlɔ fana sira fana k'a mara k'u k'o fana ye k'o to yen n'i bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la i ka bɔlɔlɔ ko i k'o nɛmɛ i k'o bɔ i kɛrɛ i ka baaraw la tant que i bɛ baara la wa min ye commandement ye u k'a bila u kunna sɔrɔdasi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ garde bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min ye polisi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u n'olu bɛɛ lajɛlen ka kuntilennaw ka kɛ kelen u ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ u bolo don nataw la ɲɔli seli min ye colonel ye n'o ye Mori Sanɔgɔ ye a y'o k'u fɛ yen koyi ale ye nuyɛli seli kɛ ninnu cɛma ye a kɔni y'u fo k'u waleɲuman dɔn ka maninkalakaw bɛɛ lajɛlen fo sa u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye commandant min fana bɛ yen n'o ye Jeti Mixi ye n'o ye Mandɛngi ye o ɲɛmaa Mohamed Samake ale fana tun bɛ taama in na a fana ye hakilinaw di hakilina min bɛ se k'a to wolomasiri tabaw bɛ baara minnu na u bɛ se ka sigi sen kan Mohamed y'a yira sa k'a fɔ a ka cɛdenw olu kɔni kumaw nana ka na u bɛ nin laseli ninnu kɛ min ye ka ninkura fiyɛ maaw la kɛrɛfɛfɛnw ka se k'olu fana la kɔlɔsi k'u b'olu kɛ ko wa k'a bɛ min fɔ ɲɛmaa ye danaya min dalen d'olu ka maninkala kɔnɔna ya wa k'a minɛn ti bɔ fiyewu amara n'an bɔra yen wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ Moti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fatumakaw fɛ yen olu fana ye bagan dɔw minɛ Fatuma k'o di dugudenw ma min ye bagan caman tun bɛ olu kun tununna misiw bɛ a la sagaw b'a la ani baw olu caman tun bɛ Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw bolo nin kalo in tile 23 min ye Sarakarelkaw fɛ yen n'o bɛ Fatuma commune kɔnɔna na sa bagan ninnu kɔni olu dira olu bɛɛ lajɛlen na tɛmɛna chef d'état-major min bɛ yen n'o bɛ marabolo 6nan kunna n'o ye colonel Amadu Sako ye ale n'a ka cɛdenw ni dugudenw u kɔni bagan ninnu bɛɛ lajɛlen minnu minɛna k'olu di dugudenw ma u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in a kɛkun ye sa ka se k'a to maa minnu bɛ yen n'olu ka fɛnw tununa sɔrɔ wolomasiri tabaw mana u minɛ k'u tigiw ɲini nka amara a tɛ di ten dɛ dugutigi préfet ni sous-préfet a bɛ di olu de ma e ta i ka bagan ye i bɛna n'i ka daluya ye a bɛ sɔrɔ ka d'i ma min ye ɲɛmaaw ye u y'a yira sa ko opération Maliko min fana bɛ baara la su ni tile o de kɔni bɛ ka nin baara ninnu kɛ dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na colonel Sako a ko ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye ko bana bɛna n'a to min ye Seware abattoir ye o min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen sa ni misi bagan ninnu fana tun b'o la u na taa sɛgɛsɛgɛ olu fana fɛ yen a kɔni ye welemada bila dugudenw bɛɛ lajɛlen ma u ka t'u ka wulikajɔ ni cɛsiri ka wolomasiri tabaw dɛmɛ ni kunnafoni ɲɛnamaw ye kunnafoni minnu b'a to nin jaabi ɲɔgɔnnaw bɛ sɔrɔ wa min b'a to fana min ye baara o bɛ nɔgɔya wolomasiri tabaw bolo sigidaw ni maaw bɛ se cogo min na ka lafiya min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen a y'a ɲini olu fana fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni galabu ni timinandiya kan yaasa baara mun kalifalen d'u la a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jamanadenw olu ka nimisi wasa o hukumu kɔnɔna na amara IEC jamanaw olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma o bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na sa u ye baara belebeleba min daminɛ u y'o tɔgɔ da ko jɛka baara k'a daminɛ décembre kalo tile 14 na ka taa sa tile 22 ma munumunu salo kɛra T-City-kaw fɛ yen kilomɛtiri 145 ka taa Gawo fanfɛla la u y'o baara kɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na sa jamana 3 in n'o ye IEC maaw ye Burkina Mali Niger o kun kɛkun kun ye min ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaa minnu bɛ sira ninnu kan u bɛ se k'olu gɔndɛrɛ cogo min na sa min ye frontière ye n'o ye dancɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye a yera sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw nali o bɛ k'a to Bamanciwale ni Jugawale kɛbaa minnu bɛ yen u ka daga minnu bɛ yen pick-up ni moto u y'olu caman da walo o ko senfɛ minɛn minnu bɛ yen n'u nana n'olu bila sa n'u bɛ bagabagaliw kɛ n'olu ye pankuru ale de wulila sa ka se k'a to nin ko ninnu dan bɛ se ka sigi u la cogo min na su kɔnɔna na ani tilew la fana wolomasiri tabaw ye taa ni ka segin fana kɛ duguda caman na ale ni kin caman kɔnɔna na T-City yɛrɛ kɔnɔna na Imansor u taara ye Haram Argu Karu Guruma Bitam Hurahura Sarakiwili Tagajat Tagabat bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na amara jɛka baara ye munumunu salo kɛ su ani tile k'a lajɛ ko yɛrɛ bɛ cogo di dɛ
maa ninnu munumunu cogo di u bɛ mun de kɛ fo ka taa se jamana saba in ale dancɛw ma alliance n'o ye AES maaw ye u ka wolomasiri tabaw kɔni ma dogo fiyewu ko Amara fɛɛrɛw kɛlen u ye mɔnɔbɔ min kɛ ka se ka wuli ka jɔ min kɛ nin waati laban in na a y'a to dugudenw bɛ ka lafiya nka Amara tesiti cɛkɔrɔbaw k'u ma aw bɛ ka nin min kɛ nin ka d'aw ye koyi aw bɛ tile filɛ n'an filɛ nin an bɛ se ka taa foro la an bɛ taa kungo la an bɛ se ka an ka baaraw kɛ nka n'Ala y'a caya k'a kɔ don aw taara k'an tɔ min to a tɛna an sɔrɔ yan tuguni dɛ a kana n'a kɛ ka na anw bila nin kɔnɔna na ka taa n'a yɛrɛ ye parce que u b'a fɔ k'anw de y'aw wele n'a taara a y'a bila aw kunna k'a fɔ k'a ye su aw fana ye su bɔ dɛ k'o fɔlen sɔrɔdasiw ko ko u na u tila sa o Amara o de don yɔrɔ mun na a bɛ fɔ ko n'i ye sɔrɔdasi nalen ko dugutigi de y'a wele n'e taara patrouille kɛ ka taa ka dugutigi to i y'a di saya ma donc olu fana ko u k'u jija jɛ ka baara in a diyar'u ye a wuli cogo ka ɲi a taa cogo ka ɲi baara min bɛ ka k'a kɔnɔna na AES tɔgɔ la a ka di olu ye sabula a y'a to bamancawale ni wale kɛbaa caman ta sera ka tugu olu la nin waati in na wa a y'a to fana dugudenw u yɛrɛ miirina tun tɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛ to ka foro fɛn fan fan ye minnu tun tɛ se ka jɛgɛmɔ minnu kɛ maa minnu tun bɛ se ka taa n'u ka bagan yɔrɔ minnu na Amara u y'a bɛɛ lajɛlen kolonkolon ka min ye jɛka baara in to sen na o de la sa u fana ko k'u b'a ɲini wolomasiri taba ɲɛmaaw fɛ nin fɛɛrɛ min tigɛlen filɛ nin Amara u kana nin bila dɛ lafiya yɛrɛ de bɛ nin ko in kɔnɔna na kosɛbɛ a ka se ka to sen na o de ka di olu ye sɔrɔdasiw ninnu fana ko olu bɛna n'u ka baara kɛ nka min ye u k'a dɔn k'a fɔ ko sisan Mali Burkina Niger o sɔrɔdasiw de faralen don ɲɔgɔn kan wulikajɔ u kana fili maaw ma o fana ɲɛfɔli bɛna na k'u ye baro sugu bɛna na k'o la yaasa baara in tɔ ale bɛ se ka to sen na cogo min na Bamakɔ yan baro kɛlɛtigi ale ye kɛlɛbolotigi bɛɛ lajɛlen wele maa bɛ yen n'o ye ɲɛmaa ye sɔrɔdasi gun kan a bɛɛ lajɛlen min ye général de division Umaru Baru Jara baro kɛlɛtigi directeur minnu bɛ yen service de sécurité ni défense Amara a bɛɛ lajɛlen a y'u wele ministère de la état major kɔnɔna na a ye jamana ɲɛmaaw u ye laɲiniba minnu kɛ a y'o da u tulo kan fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen kan ka baara taabolo kura minnu sigi sen kan AES ani wulikajɔba minnu kan ka kɛ min ye ɲɛmaa ye a y'o bɛɛ lajɛlen da u tulo kan Amara a yira ka fɔ sa min ye gendarmerie directeur général ye n'o ye général de brigade Musa Tumani Kone ale kɔni ale de y'u bisimila zen i b'a dɔn ko kalo kalo u bɛ munumunu saalo kɛ ka taa maaw fɛ yen zen ta ko gendarmerie ale de y'u bisimila chef d'état major lajɛli kɛlen u ka sɔrɔ ka gendarmerie ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen kibaruyaw la sa min ye général Kone ye a ye u fo u ka nali la gendarmerie kɔnɔna na baara minnu dantigɛra baro kɛlɛtigi fɛ olu bɛ se ka lawaleya cogo min u jɔyɔrɔ bɛ kɛ min ye a la u y'o fɔ gendarmelakaw kɛlen don ka mun labɛn san laban in na ani bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye u ka baaraba minnu kan ka sigi sen kan conseil sécurité min ye secrétaire permanent de sécurité hukumu fana kɔnɔna na général de brigade Dawuda Damele ale fana ye kuma ta a ko sa ko olu ka baara kɛcogo ye min ye nin waati in na a tɛ danna an dɔrɔn ma ko ye Amara ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni o ye Mali Burkina Niger ye ko baara minnu kɛra o kɔnɔna na ni chef d'état major tun y'o fɔ o lawaleyali ko olu fana bɛ ka kɛ min ye Damele ye a ye ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw u bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogo min na ka kibaruyaw di a bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila kun kilenna kelen na a y'a da don o la k'o fana fɔ maaw ye u bɛ se ka o faamuya cogo min na Amara nin ye sɔrɔdasiw olu ka gun ŋana ye an bɛ min fara a kan o ye k'a fɔ sisan armée de terre armée de l'air brigade fluviale Amara a bɛɛ lajɛlen b'a sen kan ja pankurun dɔw bɛ yen olu pankurun olu taayɔrɔ n'u nayɔrɔ Amara o ye ji de ye olu fana bɛ mɔni kɛ ji de sanfɛ ka kɔlɔsili kɛ ji sanfɛ bateau minnu bɛ yen n'o bɛ sɔrɔdasiw bolo n'olu bɛ baara kɛ ji sanfɛ olu fana bɛ olu kɔlɔsi armée yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ ka fara jamana tɔw ta kan yaasa an ka se ka wuli ka jɔ parce que fan caman fɛ i b'a mɛn mɔgɔw da u ye ba tigɛ sɔrɔdasiw nana u jɔ dangan fan dɔ in na sisan o de bɛɛ falenlen filɛ nin ye minɛnw de b'u bolo sisan avion olu bɛ appui fana kɛ pour que u kana kɛ sa o fana avion o n'i ka tɔ ninnu fana tɛ kelen ye Amara anw ye minɛn caman ye an y'u bisimila cogo an kun t'u dɔn nin ye maaw ye maa minnu bɛ dugu jukɔrɔ mugu mana don
olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka o bɔ ninnu kɔni ye gendarmerie taw minnu bɛna kɛ ba kan su ani tile ka se ka lakɔlɔsili kɛ wa fana a fɔra dugudenw ye i ye sigana fɛn fɛn ye i ka dugutigi i ka dugumaaw i k'olu labɔ a kalama yaasa armée ale ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min na Amara an bɛ taa Sikaso an ye Neba Solo sɔrɔ kunungo a ko ko min ye accident jugu o ye a balimakɛ a n'a denkɛ sɔrɔ min